sɔgɔlen dɔ na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye Mali kunnafoni TV sanfɛ an b'a fɔ aw bɛɛ ye k'aw ni ɲankuma ka se a ka waati cogoya ma an b'aw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnya an ka tunkarankew an ka foli bɛ se aw ma kosɛbɛ aw minnu bɛ aw sigi k'an ka émission mandi lajɛ an ka yɛlɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ k'aw bisimila émission kɔnɔna la yanni an ka émission in daminɛ an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ kuma ni fili tɛ ban n'an donna mɔgɔ mɔgɔ gasi la o ka yafa ma an bolo fila b'an kɔ an ye denmisɛn ye sisan an bɛna an ka émission daminɛ invité b'an bolo bi ta ma nɔgɔ bi ta tɛ kɛ basi ye k'a na bɛ dɛsɛ invité ɲumanbaw de b'an bolo bi an ka yɛlɛ an bɛ yɛlɛ an bɛ baro dumanbaw kɛ donc an b'a fɔ ko aw bɛɛ bisimila ko maa ka ɲi i yɛrɛ de da kɔnɔ donc an b'an ka invité bisimila ye kɛnɛ kɔnɔna la an ka invité a ni ɲankuma aw ka kɛnɛ aw somɔgɔw bɛ di nse mɔgɔ min bɛ ka an dɛmɛ ni baara in kɔnɔna la ale ye Adama Yaliko ye n ka foli bɛ ale ye donc bɛnkɛ i ni ɲankuma nse awɔ kosɛbɛ awɔ ok sisan an bɛna an ka invité aw b'aw présenter jama la public la komi bɛɛ tɛ aw dɔn bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ne tɔgɔ sɔnni an ka daminɛ ne tɔgɔ Fuseni Lasinɛ Samake ko ne wele ko Nanguila Filaniw donc frère jumɛn y'a fɔ cogoya min na an b'an kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo nin wagati na Mali kunnafoni TV baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen folen don ne tɔgɔ Fuseni Lasinɛ Samake ou bien an wele ko Nanguila Filaniw ma dɔn nin kuma a b'a dabali ban Fuseni Lasinɛ Samake Lasinɛ Samake wala Fuseni Samake Fuseni Lasinɛ Samake ata wala mɔgɔ ye Lasinɛ Samake ale bɛ kɛ mɔgɔ fila de kɛ mɔgɔ kelen kɔnɔ bita in ma nɔgɔ bi jamukan in kɔnɔna la an ni maa fila de bɛ ɲɔgɔn na bi émission an ka yɛlɛ an ni maa Filaniw n'o ye Filaniw ye yarɔ Filaniw ko ma nɔgɔn dɛ donc bi kɔni an bɛ Filaniw de bolo bi donc an bɛna ni question min ye Filaniw aw ka baara ye baara jumɛn ye aw bɛ mun baara kɛ n'a fɔra k'an ka baara bɛɛ fɔ an ka baara ka ca awɔ komi bi ta an bɛ vitre baara kɛ an bɛ podium kɛ base b'an bolo fini feere yɔrɔ b'an bolo a n'a ɲɔgɔnna caman kuma na o ka di tiɲɛna o ka ca donc a ka baaraw nin bɛɛ kɔnɔna la a ka baaraw caman a ye baara caman fɔ k'a b'o bɛɛ kɛ a bɛ comédie kɛ a bɛ vitre dilan a ka ca quoi donc sisan komi an bɛ an ka yɛlɛ an b'o de kɔnɔna la donc an bɛna kuma comédie kan dɔɔni an bɛ kuma bɛɛ kan nka an bɛ taa dɔɔni dɔɔni comédie in kɔnɔna la aw y'a ka comédie in baara daminɛ wagati jumɛn n'a bɛ se k'o fɔ an ye. Nanguila Filaniw yɛrɛ Institut national des arts promotion 2008-2012 mais an ma taa ɲɔgɔnlabɔ sira kan an taara métier d'art de sira kan donc an yɛrɛ ye pose écrire de donc an y'o 4 ans kɛ an tilala an bɛ ka activité misɛnninw kɛ kɛrɛfɛ n hakili b'a la k'an to Umu Sabadogo ka salon na Sabalibugu an frère dɔ bɛ ko Watapi a y'an sɔrɔ ko Nanguila Filaniw qu'est-ce que an bɛ se ka cɛtiri kɛ ko scénario dɔ b'a bolo k'a bɛ fɛ an n'a kɛ ɲɔgɔn fɛ an tɔgɔ problème foyi t'a la n'a mago bɛ Nanguila Filaniw na a b'an wele an bɛ taa kɛ mais don kelen a y'an wele téléphone na k'an ka sɔrɔ Kalaban n hakili b'a la corona wagati an ye vidéo kelen kɛ o kan a diyara mɔgɔ ye Nanguila Filaniw doncogo filɛ kɔnɔna la ok donc an b'a fɔ an kanubagaw ye ko Filaniw kɔni ye Institut national des arts de kɛ n'o ye INA ye o kumana o ye INA de kɛ mais u ye métier d'art de kɛ INA kɔnɔna la komi INA kɔnɔna la n'i bɛ INA kɔnɔ i bɛ se k'a bɛɛ faamu awɔ parce que INA ka di awɔ i bɛ se k'a bɛɛ kɛ awɔ donc o hukumu kɔnɔna la an b'a fɔ ko aw b'a ka projet aw b'a ka baaraw aw b'u choisir cogo di aw b'u choisir cogo jumɛn na aw b'a ka projet n'aw bɛna projet dɔ kɛ sisan
aw bɛ projet ninnu woloma cogo di abu sɛbɛn de wa non walima kunfɛ baara de wa non walima ala yɛrɛ de y'an kɛrɛnkɛrɛn fayida de bɛ jigin fayida a kɛra wajibi kɛra non fayida an bɛ wajibi kɛ o tɛ man ka video ye an ka video bɛɛ bɛ kuma di conseil de b'an ka video kan n'a fɔ ma ani wajibi kɛra fɔ karamɔgɔ bɛ sigi bolo nka yɛrɛ bɛ sigi hali ma wajibi kɛra sɔrɔ n'an sɔrɔ saba tiɲɛ lo kaɲi aw kuma aw ka comédie kɔnɔ aw ka baara yɛrɛ bɛɛ an ka kɛ aw ka baara bɛɛ kɔnɔna la sisan baara jumɛn yɛrɛ de ka di aw ni mun ka di aw ni n'aw bɛ fɛ ka nɔbɔw la aw ka baara kɔnɔna la. parce que an ka baara bɛɛ la an ma nɔbɔ a la comédie de ka di an kojugu n'o tɛ an ka baara bɛɛ an ye nɔbɔ a bɛɛ la. Ami. Ami. Ah. Denmuso bɛ fɛ ka da tɔn na dɛ. Aw ta bi. Ami bɔra ka kuma dɔ fɔ sisan a bɛ balo a bɛ ka fɛn min kɛ ni ari ye. Walima a bɔli ka nɔgɔ la walima a ka gɛlɛn. Non ari kɔni an bolo ka nɔgɔ la komi a ka gɛlɛn fɔlɔ. E yɛrɛ b'a fɔ sisan a ko ka ca bɛɛ kɛra tiktok manu ye ma bɛɛ kɛra réseau manu ye sisan. Ma an kɔni bɛ dɔɔnin sɔrɔ a la an bɛ publicité ninnu sɔrɔ a la an yɛrɛ b'an activité kɛ kɛrɛfɛ n'an wari sɔrɔ an b'a don comédien n'o tɛ wari tɛ sɔrɔ comédien kosɛbɛ tɛ e yɛrɛ b'a bɛɛ kalama kɔrɔ. Ninnu fila bɛ da bɛ file kelen de la. A bɛ mɔgɔ dabali ban. Filaniw a ka baara kɔnɔna la a ye leçon jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ. An ye leçon caman sɔrɔ a kɔnɔ donc an frère yɛrɛ a ye caman kɛ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a ye Nanguila Filaniw dɛmɛ kosɛbɛ dugu ani kɛnɛkandaw la an b'a fɔ nin yɔrɔ la dan tɛ foli min na donc an yɛrɛ ka baara tɛ dɔwɛrɛ an ka baara ye conseil de a balimamaw n'u bɛ kɛlɛ la an bɛ kuma video kan walasa u ka se ka bɛn an ka video caman ye o yɛrɛ o ka ɲi n'a kɔni ka baara o ye o ka ɲi an m'a fɔ an kɔnɔmɔgɔw ye balimaw ka bɛn sindimaw ka bɛn donc k'u ka baara ye o de ye ka mɔgɔw kala ɲɔgɔn na sigida kɔnɔna la quartier kɔnɔna la du kɔnɔna la mɔgɔw ka kala ɲɔgɔn na mɔgɔw ka ɲɔgɔn faamu donc o hukumu kɔnɔna la Filaniw donc an bɛna aw ka sketch fɔlɔ bila donc an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ko foli ye denwolomuso bɛɛ ye ɲani ani tɔɔrɔ ala hami ani degun kana na mɔgɔ la kasi bi kelen sɔrɔli ma nɔgɔn tiɲɛ don jango a filalama an ba sɛgɛnna an ba a barika ye ka ne ni fila ɲɔgɔn da bamananfini kan ala kalo 9 doni ma nɔgɔn den kelen na fo ka taa se den 2 ma tiɲɛ don e tɛ sunɔgɔ su e tɛ sunɔgɔ tile wa e ni kunu anw ni bi ka minɛn fila ɲɔgɔn da ka anw lamɔ cɛlasigi tɔɔrɔ ani gɛlɛya wallahi kumana min na ne lasina bɛ sunɔgɔ la o waati b'a sɔrɔ n fila ɲɔgɔn Fuseni bɛ kasi siga t'a la kumana min na Fuseni bɛ kasi la o waati b'a sɔrɔ ne lasina bɛ sunɔgɔ wallahi ka anw fila ni ɲala ka sɔrɔ a ma kɛ ni wari nɔfɛ koyi anw ba a barika ye kalo 9 sɛgɛnna Filaniw na wallahi ka ban ka anw lamɔ cɛlasigi tɔɔrɔ ani gɛlɛya kɔnɔ ka sɔrɔ mi ka minɛn ta k'i bɛ taa i faso la siga t'a la k'an kɔrɔkɛ ni kɔrɔmuso dɔw ɲɛ bamananfini kan k'a kɔ Filaniw ye ka i ba i faso la ka n'an ka yɛrɛma hɔrɔnya bange samagi la kumana min na anw bɛ yɛlɛ la o waati b'a sɔrɔ e bɛ kasi la ka anw sɔn sutura birifini na ka to nɛnɛ ani soso cɛ la ka an ni walidenw kɛɲɛ ko baw ko jɔn t'i laban dɔn an ba an Filaniw bi ma bi Fuseni Lasina Samake anw ma kɛ waritigi fɔlɔ anw ma kɛ tɔgɔtigi ye fɔlɔ nka n'an kɛra waritigi tɔgɔtigi ye anw bila i ji walima ka diɲɛ yalandi ye banamisa ala ka sijani kɛnɛ di ma ba worikiya ala ka ɲinila k'i dayɔrɔ suma. Ok sisan an bɔra ka yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ an bɔra ka Filaniw ka nin sketch in lajɛ ne ko a jara dɛ sketch in jara yɛrɛ yɛrɛ de an jɛna an yɛlɛla ni yɛlɛ tɛ yɛlɛ sa an ye kelen kɛ conseil b'a kɔnɔ dɛ conseil b'a kɔnɔ ne tɛ dɔn ka ban effectivement o don o ka ɲi donc
Okay. Aga ide kaine. Awo. Oui tiens. Oui tiens. Awe fliga. Awo kuma ni jara. Sisan an bɔra ka sigɛsi min na sisan. Est-ce que a bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ an kanubagaw ye? Den kelen sɔrɔli ma nɔgɔn jango a filalama donc den frère Zuma y'an sigi est-ce que demina a daminɛw an ye sɛgɛn min an ba ye sɛgɛn min k'an na ka filaɲala min k'an na munna an ka a dilan k'a fɔ diɲɛmaw ye a ko nana ten tɔ Tiɲɛna o diyara n ye. Adama e ko cogo di o ko la? Yɔrɔ. U ka nin ide ka ɲi trop. A ka ɲi a ka ɲi. Muso caman b'an bolo muso caman bɛ yen i ma ye a bɛ fɛ ka bɔ an muso ye u y'a muso ye kɛ muso kɔni b'an bolo a caman muso caman kɔni b'an bolo e tɛ se ka bɔ an musoya la o diyara n ye. An bɛ bɔ Nanguila Boroni b'a ka dugu sari fila dɔrɔn de bɔra Nanguila Boroni b'a o kɔfɛ anw nana o ka ɲi Filaniw aw ka ko in kɔnɔna la a ka comédie kɔnɔna la aw b'a ka inspiration bɔ min comme aw ye mɔgɔ fila di mɔgɔ kelen inspiration kuma tɛ mɔgɔ fila inspiration ma aw b'a ka inspiration aw b'u bɔ min? an yɛrɛ ka baara problème yɛrɛ bɛ hali mɔgɔ caman wele an wele ko an ka sketch kɛ an ka fɛn kɛ an ka baara an m'an sigi an ka baaraw la dɔrɔn idée bɛ na dɔrɔn an b'a k'o yɔrɔ bɛɛ la an ka idée caman bɛ ten tɔ comédien dɔw bɛ yen olu ye a sɛbɛnni ko dimanche ou bien lundi tournage u taara don bɛɛ an ka tournage an m'a sigi dɔrɔn tɛ min na dɔrɔn an ka idée bɛ na dɔrɔn an b'a kɛ dɔrɔn an b'a bila an ka idée bɛɛ bɛ sɔrɔ ten donc moyen difficulté sɔrɔ baara bɛɛ la a daminɛ ka gɛlɛn kojugu an yɛrɛ dɔw y'an ka mɔgɔ mais aussi de ban baara la a daminɛ la u bɛ yɛlɛ Nanguila Filaniw na ye cɛ ta baara wɛrɛ kɛ nin tɛ dabila yɛrɛ bɛ quartier ninnu na kɔnɔ ko dɔn mais bi alhamdulilayi olu yɛrɛ mɔgɔ kelen bɛ ka anw wele bi wala b'an wele bɛ ka photo ta n'a ye k'an bɛɛ ka bɔlɔlɔ siraw ne yɛrɛ ka denmisɛnnin hakili ye mun ye humour o yɛlɛko minnu bɛ yɛlɛko minnu kɛ humour o nabila cɛtiri humorikɛla bɛ se ka cɛtiri kɛ quoi mais cɛtiri bɔra tɛ se ka humour kɛ a ka gɛlɛn a bolo mais yɛlɛkɛla o bɛ se ka cɛtiri kɛ mais cɛtiri bɔlen n'i y'o ko ka ye mɔgɔ la yɛlɛ a ka gɛlɛn quoi mais tiktokɛr b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan parce que o tɛ kelen quoi o kuma diyara n ye an bɛ segin ka na Filaniw a bɛ an b'i bolo donc projet dɔ b'aw bolo particulièrement projet dɔ b'aw bolo aw dusukun yɛrɛ la k'a projet ka di aw ye a bɛ fɛ ka réaliser mais cogo di awɔ tellement ɲininkali yɛrɛ diyara n bɛ fɛ min k'a tigɛ n ka kuma projet b'an bolo an dɛsɛlen don k'a kɛ n'an ye wari sɔrɔ n'an Nanguila Filaniw ye wari sɔrɔ an dɔgɔnin min bɛ sirabada la Filaniɲala la den kelen sɔrɔli ma nɔgɔn jango a filalama maa si ka laɲini tɛ ka den sɔrɔ ka taa kɛnɛma siramada la gudɔrɔnda la ko yala yalali mais an b'a bila dɛsɛ minɛ de kɔnɔ parce que n'i ye Filani bɛ di mɔgɔ ma 100 sarada 100 sarada i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ ye fantan ye waritigi kelen kelen i bɛ taa sɔrɔ Filani de b'u bolo n'o tɛ a bɛɛ ye fantan mun bɛ ka dɛsɛ u dayirimɛ la n'an ye wari sɔrɔ an bɛ yala sirabada la an dɔgɔnin n'an denw ka taa dɔn di u ma
o hakilina ɲuman ye mun mana yan nkalontigɛ ni janfa awɔ janfa bɛ janfa bɛ janfa ma jugu yɛrɛ yɛrɛ an tɛ fɔ ka muso janfa furumuso janfa ani balima janfa n'o tɛ janfa tɔgɔ ni fosi amina rabi parce que ni furumuso ko ka b'i janfa ko olu b'i dɔn wa ni balima fana ko ka b'i janfa b'i dɔn ni muso de ka ni muso ye cɛ janfa a bɛ se ka segin ni cɛ ye muso janfa ni muso ye cɛ janfa ko donna kunna a bɛ se ka segin ni cɛ ye muso janfa yan ka kari amin ala ka dugawu minɛ Filaniw an ye a y'a ka projet fɔ ko projet mun kɔni ka d'aw ye a y'o bɛɛ ɲɛfɔ jama ɲɛna sisan donc an b'a fɔ an kanumɔgɔw ye ko Filaniw kɔni ko n'u ye wari sɔrɔ donc an b'a an kanumɔgɔw wele dɛmɛbaga mana kɛ yen ko Filaniw bɛ yan dɛ donc k'u mago bɛ dɛmɛ na pour que k'u Filani ɲɔgɔn dɛmɛ bɔtinu b'an bolo sɔn dɛmɛ ka na an yɛrɛ Nanguila Filaniw ye dɛmɛ kɛ an taara Kayi concert kɛ a di Filani baw ma o kaɲi k'u yɛrɛ dɛmɛ awɔ bɛ taa muso furu a ye muso wɛrɛ furu ok donc o hukumu kɔnɔna la sisan Filaniw projet comme o projet dɔw b'aw bolo fɛnɛ projet in kɔnɔna la a bɛ fɛ k'a kɛ a bloquelen don a kɔnɔ a ye blocage sɔrɔ a kɔnɔ quoi aw bɛ se ka aw yɛrɛ bɔ a kɔnɔna la cogo di a bɛ se k'aw yɛrɛ bɔ cogo di i b'a dɔn sisan ko ka ca Nanguila Filaniw cɛ a ko ka d'an ye a bɛ se ka baara la mais o ka d'an ye o maintenant fɛnɛ Orange Money kɛ Nanguila Filaniw ye o b'a jara o fana tɛ se ka fɔ ka sɔrɔ aw ma adamaden ka kuma parce que dɔw bɛ yen bi n'u ye ka ko dɔ kɛ olu bolo k'a bɛɛ de b'aw bolo ka sɔrɔ a bɛɛ t'aw bolo karisa an bɛ fɛ ka nin ko in kɛ yalima a y'anw dɛmɛ o fana bɛ yen ko a tɛ kɛ dugutigi ye i b'a fɔ mɔgɔw ma dɛmɛbagaw ma k'u y'i dɛmɛbagaw kuran foyi t'an wele inventaire i bɛ tila k'u wele fo di appel u bɛ tila k'a fɔ mɔgɔ ye karisa la a bɛ ka wele n'u y'a wele k'u nege bolo caman de kan u nege bolo ka sɔrɔ u yɛrɛ de b'o k'i nege wele dɛmɛ la olu mɔgɔ baden de bɛ baara in kɔnɔna na an b'o bɛɛ kɛ adamaden bamananw kun ko ban ka fisa ni janfa ye a kana ban mɔgɔ la mais aw lamɛn mati dɛmɛbaga dɔn quoi effectivement ouais bi dɔw bɛ se k'a fɔ k'a bɛ 100 di mais sini sɔgɔma ko 100 dɔ bɛ se ka na 100 sɔrɔ maintenant m'a di mais a tɛna k'i kɔnɔ k'a banna de parce que don o don n'a dugusajɛ kan de o b'a fɔ dɛ hali aw fɛ yen sisan n'i taara denmisɛnw dɔ ma k'i ka kan d'a ma e b'o dɔn i taara 100 de bɛ kun i y'a de dɔn ne sen na i bɛ ka kɔfɛ kɔnɔ parce que waati n'a tɛ maa minnu fana b'olu ko k'a dɔn k'a fɔ vraiment layidu b'a sira fɛ o bɛ layidu de ne ka an ka projet laban min yɛrɛ kɛra an y'o kɛ dimanche tɛmɛnen pour matériel dɔ kɛ wari demande tura an yɛrɛ wari min b'a la ala de b'a dɔn mais ni si t'an découragé ani producteur de la baara ani an sunu wala a ka ca quoi mais bu na b'o kɛ a b'a yira k'a fɔ ko wari t'a la yɛrɛ ye baara de awɔ an y'o de kɛ mais adamaden fɛnɛ déplacement dun ko ninnu ni mɔgɔw ni wele kɔni yɔrɔ ka ca ɲɔgɔn na ok o diyara n ye Filaniw ɲininkali min bɛ n bolo aw n'a ka public cɛ bɛ cogo di aw n'a ka faniw cɛ bɛ cogo di a b'u gérer cogo di an n'an ka faniw ka di kojugu parce que mun ka di an ka faniw ye an b'o k'u ye quoi mais min ka di aw ka fana b'o k'u ye mais min ka di aw ka aw ye aw ka faniw b'u ka aw la mais o ma ɲinɛ quoi i b'a sɔrɔ caman a t'u de bolo voilà maintenant an ka faniw an b'u ka appeliw ta n'an taara spectacle la i bɛ artiste ninnu ka ko la surtout an tiktokers boliboli i m'a ye an b'an jɔ ka mun kɛ walahi an bɛ se ka heure kelen kɛ photo talent tɛ taa
fo k'a fɔ ko tilala parce que i bɛ taa sɔrɔ olu t'i ye kelen mun na o sago b'i la o don c'est vrai i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ na dɔw bɛ boli ye walasa ka fini kana nɔgɔ an tɛ banbala parce que an bɛnkɛ yɛrɛ ko ten k'an ka banbala o sabula o banbala a bɛ maga mantiya gɛlɛya o diyara n ye sisan o diyara n ye n'aw ka public ka di n'aw ka faniw ka di o kɔni o ka ɲi donc u bɛ baara tɔ yiriwa u bɛ baara tɔ sankɔrɔta donc parce que mɔgɔ ye i ka fani de awɔ sisan an bɛna kuma min kan o y'aw ka vie personnelle ye aw bɛ se ka vie personnelle la aw ka artisiya in n'aw ka baara bɔ ɲɔgɔn na cogo di donc n'an bɛ chaîne sanfɛ sisan an bɛ wele ko Nanguila Filaniw n'an bɛ so an tɔgɔ Fuseni Lassinɛ Samake o tɛ kelen quoi i bɛ se k'i da don tɔ la k'o fɔ parce que o de bɛ caman comédien ɲɔgɔnlɔnbɔla ninnu sɛgɛn n'i b'i ka artisiya kɔnɔ waati min na mais n'i bɛ so i b'i ka chef de famille mais dɔw b'a bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na hali u yɛrɛ tɛ bonya u tɛ bonya parce que u b'a bɛɛ kɛ yɛlɛko n'u bɛ so yɛlɛko kɛnɛma yɛlɛko mɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ ko ninnu de k'i bɔlen don u tɛ baara t'u ka baara la mais n'o tɛ n'an b'an ka baara la an ye nin n'an t'o la dɔrɔn an ye dɔ wɛrɛ de ok o diyara n ye n'an y'olu dabila min na parce que hadamaden i ka k'i yɛrɛ ye quoi i k'i yɛrɛ bonya mɔgɔ b'i bonya n'anw tɛ an ka baaraw la sanfɛ an bɛ an ka vidéo an bɛ plateau ou bien an bɛ so a banna an bɛ togoya min na hali sisan n'an donna an ka so an bɛ ten ba ye ɲɔgɔn furu don ninnu Filani ninnu bɛ kuma dɛ Filaniw mɔgɔw tɛ jumɛn de dɔn aw la a ka fɛn in bɛɛ kɔfɛ a ka baara in bɛɛ kɔfɛ a ka artisiya n'a ka peinture vitre dilan n'a ka a ka baara in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna mɔgɔw tɛ jumɛn de dɔn aw la n'an y'o fɔ sisan mɔgɔ bɛ n'o dɔn an t'o t'an kɔnɔ a bɛ se ka kɛ dɛ mɔgɔ tɛ fɛn dɔ dɔn i la ouais ouais n'o b'an apprécier de aw an ka segin ka na mɔgɔ tɛ mun dɔn aw la question de posera aw kun a bɛ fɛ k'aw ban question in na dɛ mais a ye a question in lajɛ mɔgɔ tɛ jumɛn de dɔn aw la a sugu ka ca mɔgɔ tɛ jumɛn de dɔn Filaniw na n'an y'a fɔ an k'o t'an kɔnɔ bana o tɛ se ka fɔ n'o fɔra dɔrɔn mɔgɔ bɛna dɔn de o mɔgɔ bɛna dɔn a bɛ se ka kɛ o t'a bɛɛ ko mɔgɔ tɛ mun dɔn anw na n'an y'o fɔ mɔgɔ bɛn'o dɔn ne yɛrɛ particulièrement ne yɛrɛ tɛ jumɛn de dɔn aw la an t'o dɔn dɛ mais a bɛ fɛ ka mun ka fɔ o de tɛna bɔ an da e de b'o dɔn ok o diyara n ye o diyara n ye Filaniw an bɛna ka vie future kɔnɔna la tagalen ɲɛfɛ projet b'aw bolo ka kɛ tuguni yan tagalen ɲɛfɛ future la parce que an bɛ fɛ ka concert belebeleba boloda cité des enfants na n'Ala sɔnna an b'o ko bientôt an b'o ko préparation na n'Ala sɔnna o diyara n ye n'an y'o wari sɔrɔ an bɛ taa di an dɔgɔninw de ma dɛ sira b'a la an bɛ taa da ye non an ka fisa ni mɔgɔ min a ka di anw ye an ka dɛmɛ de k'olu ye an ka kɛ ala ko kɛ ni mɔgɔ sutura kana bɔ n'o tɛ mɔgɔ caman sutura an t'o fɔ nin waati kɔnɔ bon wele dogo ni kɛnɛkanda la an b'a d'u ma dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'an ka cuma degun bolo an ka ko non juru ni artiste ɲɔgɔn cɛ a b'a ka baara gɛlɛya quoi parce que a caman tɛ sara n'i ko ko misala ko Nanguila fɛ an mago bɛ 5000 la an ma ko non 2000 de b'an bolo an b'o d'i ma ala kama a ta ok mais n'i y'a d'u ma a tɛna sara a tɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bilen n'a ma sara wala ti
amana dɔ bɛ yen i bɛ 5000 la a tɛna se ka sigi mais ni don min na a mɔgɔw dɔrɔ la a tɛna se ka na bilen baara kɛ ɲɔgɔn cɛ biɲɛ o bɛna ci o diyara n ye ok Filaniw o diyara n ye sisan a ka conseil mɔgɔ mana kɛ cogo cogo conseil baga de b'i la donc conseil jɔnni y'aw ka conseil jɔnni de b'aw conseil aw baara kɔnɔna la o diyara n ye artisiya kɔnɔna la baara yɛrɛ kɔnɔna la mɔgɔ mana kɛ cogo cogo i ka baara kɔnɔna la i bɛ baara dɔ de bɛ diya i ye i bɛ baara ta o fɛ est ce que dɔ ka da aw ye a ka idole quoi mɔgɔ de ka d'aw ni a y'o tigi ladege wa ou bien a bɛ cogo di sabula o yɛrɛ an ka dugu bɔ ba ye parce que demi Nanguila fana don comédie la an ka dugu bɔ mais ale kɔni ye daga fɛn fɛn to yen an ka sɔn Nanguila fana an b'a bɛɛ ci inchallah ɛ m'a fɔ a ye hali bi a ka Nanguila fana a ka hakili to anw de ye wɔrɔw mɔgɔ kelen an ye dugu kelen an ye kabila kelen a ka hakili to Nanguila fana dakun dɔ b'an ɲɔgɔn cɛ an b'a dɔn a ma ɲinɛ quoi jumɛn na o bɛ fara bɛ don a la ok dagaci kɔni an k'o bɔ a la sisan a ka collaboration a bɛ a baara kɛ ɲɔgɔn a ka collaboration bɛ cogo di ou bien a ka da aw ye ani jɔnni ka baara kɛ donc toujours a ka di anw ni baro ni baara ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo an b'a fɔ an mana taa plateau fɛn fɛn sanfɛ an b'o o de fɔ a fɔ ma mɔgɔ b'an wele Nanguila fana na tɛ gɛrɛ baro ni bana ɲɛnɛmaya ko bɛɛ n'a wagati de don n'a wagati sera a bɛ kɛ o ye tiɲɛ da kɛ n'a sera ka video kɛ ni Nanguila Filaniw ye a bɛ diya n ye kojugu kojugu awɔ ani artiste an ka dayɛlɛlen don artiste bɛɛ a kɔrɔbalen fara a fitinin kan n'i ko k'i bɛ mɔgɔ bɛ Nanguila Filaniw ka video kɔni kɛ kɔni i bɛ ko sɛbɛntiya an ka dabilalen don bɛɛ ye o diyara n ye awɔ sisan Adama o hukumu kɔnɔna la ani Nanguila Filaniw bɛ ɲɔgɔn bolo toujours a bita ye Filaniw ye donc sisan an bɛna jɛ an ka yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ tuguni an bɛna an ka deuxième yɛlɛko an bɛn'o lajɛ donc an b'a fɔ an kanubagaw ye an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ Lasi tiɲɛ t'a fiyɛ sa a kɛ ala kama mulubala man nin Lasinɛ cɛ n bɛna mun f'i ye e bɛna mun de fɔ ne sa Fuseni Lasi ne lamɛn sa c'est bon Lasi n ka sunguru kɛ ala ko kunu sufɛ ne de ma tɛmɛ a ka wɔrɔ fɛ yan ne taara sɔrɔ a maniba dɔ bɛ yen o bɛ ka ɲɔgɔn embarrasser awɔ ne ka sunguru i b'a dɔn mun diyara ne ya ne y'a ye dɔrɔn ne ka sunguru de ko ne ka ta ka na kɔfɛ quoi cɛ o diyara ne o kɔrɔ k'a bɛ ne fɛ de la sa a bɛ ne fɛ koyi n'a tɛ ne fɛ a tɛ nin kɛ o wala a bɛ ne fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ a ye ne wele k'ale kɔnɔma don ne ko ko ne yɛrɛ ta ye den yan a ko ne ko ayi dɛ k'ale ne ta tɛ den ye ko mais k'a bɛ opportunité dɔ di ne ma awɔ ne y'a ɲininka k'o ye jumɛn de ye ko ne ka n jɔ ni arajo ego a n'a ka tile an fɛ sɔngɔ wari ani fɛnw ko ne ka n jɔ n'o bɛɛ ye o yɔrɔ bɛɛ la dɔrɔn ne ye 5000 envoyé a ma Lasi n'a tɛ ne fɛ o a tɛ nin sigɛ ne ye sa a bɛ ne fɛ de walayi awɔ a bɛ n fɛ de o wa o dɔrɔn tɛ o ye a ye ne wele ko n ka crédit 200 caman n y'o caman dɔrɔn a ye n bipe n'a tɛ ne fɛ a tɛ ne bipe o Lasi ala ko tɛ ko ne ka fara e la o fɛrɛ b'o bɛɛ kɛ an bɔra ka yɛlɛko min lajɛ sisan an b'a fɔ Filaniw ɲɛna k'u ka dɔɔni fɔ an ye nin yɛlɛko in na donc an jɛra k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ u yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye nin yɛlɛko in na u bɛ fɛ ka mun fɔ kanubagaw ɲɛna e ma k'i jarabi la wa nin ye jarabi ko de ne jarabi e ka jarabi kɛ cogo wallahi a bɛ n fɛ de o de y'a to a bɛ ka nin kɛ a bɛ n fɛ de bɛnkɛ fana ye dɔ kɛ ten a fɔra k'i fana ye dɔ kɛ kɛmɛlama i fana ma nɔgɔn dɛ hali ni ne ye pansa bɛ k'an sen fila bolo e taara Ivoire tunga na tɛnkɛtɛ nɛgiri nɔfɛ wa a y'o kɛ muso kama i taara tunga na ka na wari ɲini i fana taa to an fana kan ta kɛ an ye de la dɛ bɛnkɛ il faut pas denmuso an bɛ tɔnɔ dun waati jumɛn sisan o tɛ ka guwa bɛn ka bɛ jarabi tiɲɛna a ma nɔgɔn sisan
ko ni sketch in kɔnɔna la Filaniw bɔra ka kuma ye jarabi cogoya de kan donc an jɛra k'o yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ donc an b'a fɔ an kanumɔgɔ ye ko Filaniw a bɛ se k'a ka kuma kuncɛ kuma di jama ma kuma kuncɛ kuma min b'aw bolo k'o fɔ a ye. An baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen donc an b'a fɔ u kana na vidéo lankolon kɛ parce que vidéo tɛ kɔrɔ fini lankolon to o kana na i bila vie ɲini na quoi an bɛɛ bɛ kɛ denbayatigi de dun la n'a fɔra i b'i ka famille i ka vidéo mana na vidéo bɛ ka taa yira c'est pas bon an b'o de ɲini an ka artiste fɛ u ka vidéo kɛ conseil bɛ vidéo mun na ladilikan bɛ vidéo mun na ko o fɔ laban b'o de la quoi u ka kɔrɔfɔ laban an b'an kanubagaw bɛɛ lajɛlen fɛ Nanguila Filaniw mago bɛ dɔnna an mago bɛ dɛmɛ na hali ka Nanguila Filaniw wele karisa a ka nin vidéo ɲɛna e dɛmɛ belebele donc an b'an kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo o diyara n ye folikan jumɛn b'aw bolo ka se an kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma a bɛ foli o kɔfɛ foli in kɔfɛ a bɛ se k'a ka numéro di parce que dɛmɛ ko de don an mago bɛ dɛmɛ na Filaniw mago bɛ dɛmɛ na Filaniw a bɛ to ka numéro di a bɛ sɔrɔ mun na awɔ 75 50 23 59 77 28 44 16 donc an b'a fɔ an kanubagaw bɛɛ lajɛlen ko nin ye Filaniw ka numéro ye donc ni mɔgɔ min mago b'u la k'u dɛmɛ baara kɔnɔna la ou bien n'u mago b'u la baara yɛrɛ la u k'u wele u bɛ baara sugu bɛɛ kɛ u bɛ fini feere 2h 3h b'i wele k'u ka d'an ye an t'o la dɛ mɔgɔ bɛ dɛmɛ la u k'an wele dɛmɛ ni fɛnw na an mago b'o de la awɔ donc numéro dira dɛmɛ de kama numéro dira dɛmɛ de kama an b'a fɔ an kanubagaw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko Filaniw ka numéro filɛ nin u bɛ feere kɛ fini feere u bɛ vitre dilan fɛnɛ kɛ mɔgɔw mana k'u la baara sugu o sugu la u k'u wele n'u ye numéro kɔnkɔ dɔrɔn a banna a bɛ Filaniw sɔrɔ bɛnkɛ i b'i ka kuma kuncɛ kuma fɔ jama ye o diyara n ye donc an b'an kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ min y'an ka réalisation kɛ ale ye Yaya Samake ye ka fara Tina Sidibe kan Fulamuso donc an b'u bɛɛ lajɛlen fo émission in bɛ bɔ chaque mercredi 18h wagati araba o araba nɛgɛ kanɲɛ 18 émission in bɛ bila donc aw b'a connecté a ka page YouTube kan a b'an ka émission sɔrɔ ani Nanguila Filaniw de bɛ ɲɔgɔn bolo bi donc o hukumu kɔnɔna la an b'an kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo ko Agoto bɛ kuma kɔnɔna la ko bɛɛ ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma an ye denmisɛnnin ye kuma ni fili tɛ ban an b'aw bɛɛ fo donc nin ye émission kuncɛlen ye donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Mali Kunnafoni TV sanfɛ Mali Kunnafoni show sanfɛla la donc an b'a fɔ ko k'an bɛ araba wɛrɛ bye bye merci